I fa ni jɛra an ka fɛn dɔ k'i kelen ye mun y'an fara saya de y'an fara I fa bɛ tiɲɛ so bi ala ka hinɛ a la a bɛ sa waati min an bɛ ladilikanw d'i ma nka waati y'a sɔrɔ I denmisɛnnin ye I bɛ segin ladilikan ninnu kan I ye I k'a to I hakili la I fa k'i ma I si bɛɛ I kana mɔgɔ tɔɲɔ I ka mɔgɔw dɛmɛ I ka hinɛ ka se I ka maa lamarataw ma sabu sɔɔni saya bɛna I n'u fara n den a ko I ka maa lankolonfɛjɛ dabila I ka kuma kana caya I ka yɛlɛ lankolon kana caya sabu maa min ka kuma ka ca o tigi ka fili ka bon maa min ka kuma yɛlɛ lankolon ka ca o tɛ maa ɲɛnama ye n den I jija I ka balo I wɔsi la I k'i wasa don ala ka ditaw la sabu ni maa min ma bɔla a wɔsi la o tɛ maa ɲɛnama ye fewu wa I hakili t'i sigi abadan f'i k'i wasa don ala ka ditaw la n den kɛ maa jɛlen ye I ka kɛ maa tilennen ye kɛ maa laadiri ye sabu o ye adamadenya sinsin bere yɛrɛ de ye n den to k'i miiri saya la I ka suw bonya sabu sɔɔni I yɛrɛ bɛna kɛ komi o cogo n den kɛ ala dɔnbaa ye I ka kɛ ala batobaa ye n den n'i ye baara kɛ ni ninnu ye a ka ca ala fɛ saya bɛ s'i ma ka sɔrɔ I ma malo ala k'a n'i kunna diya ami yarabi من هنا شق الهدى أكمامه وساد موكبا في موكبي وأتى الدنيا فرقت طربا وانتشت من نار المرتكبين وتغنت بالمروءات التي عرفت سفيفتها العربي من هنا شق الهدى أمامه وزاد موكبا في موكبي من هنا شق الهدى أمامه وزاد موكبا في موكبي وأتى الدنيا فرقت طربا وانتشت من نفس المنتكبين وتغنت بالمروءات التي عرفت سفيفتها العربي أفسد ضاقت في صحراءه فأعددت لوسط النرحب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا Assalamu alaikum. Ba, abaka. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sako, iga konya ko daran loka. Ni furu dum sira du kankan. An ga latili kan do duma, dima. Sako, muso kun ye kelen ye.
a bɛna kɛ 2 ye ye baara sɔrɔ sisan dɛ i b'i jija i ka muso ninnu minɛ n'i tɛgɛ ɲɛ i kana kɛ ni tɛgɛ ko ye abada i ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu waledenw don cɛ ni muso 2 b'i kun i t'i alijinɛ sɔrɔ abada f'i ka tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ muso furu ka gɛlɛn dɛ san 2000 o ye du 2 ye nge de b'i jija k'a kɛ du 1 sisan ala sago i bonya b'a la n'ala kɔni alamisa jira na an bɛ silamɛw dalajɛ furu bɛ siri cogo min silamɛya la an b'a siri o cogonin na e muso bɛna d'i ma n'i ka kuma mɛn ni cɛ ni baraji an ban nka i y'a fɔ cogo min ni ala sɔnn'a ma an b'a bɔ o sira fɛ n diyara n ye إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 patron ma sɔn ma baasi la ne tilala kalan la ma baara sɔrɔ ni bɛna aw ka usine na k'aw ka baara taabolo jateminɛ yaasa n bɛ se ka faamuyali sɔrɔ i fa k'i ma i si bɛɛ i kana mɔgɔ tɔɲɔ i ka mɔgɔw dɛmɛ i ka hinɛ ka se i ka maa marataw ma sabu sɔɔni saya bɛna i n'u fara nin diyara n ye a bɛnna ma i bɔra k'a fɔ cogo min e tilala kalan na i ma baara sɔrɔ hali bi sa ala k'an bɛɛ dɛmɛ baara yɔrɔ in kɔni ne y'a PDG ye nka ne fɛ yan bɛɛ de n'i ka baara don an bɛ na chef du personnel wele ale b'i bilasira a ko o cogo la i y'a faamu Kulubali an bɛna mɔgɔ dɔ bila ka t'i ma a bɛ taa yen sisan Y'an ye usine de kɔnɔna na an ka usine kɔnɔ yan an kɛlen don ka bɛɛ responsabiliser donc n'i bilala baara min na i b'o de kɛ i b'i ɲɛsin o de ma baara in e ni patron aw bɛɛ ka k'a la aw bɛɛ ka nafa de b'a la o mana tɛmɛ ka bɔ yen usine kɔnɔna na yan ni fili y'i sɔrɔ ou bien n'i nana retard la k'a ye bi yan i b'a sɛbɛn o kɔnɔ foyi t'a la ni seli waati fɛnɛ sera an bɛ baara tigɛ baara jɔ ka taa seli kɛ o fɛnɛ mana bɔ yen produit ko ta fan na an ka usine kɔnɔ yan n'an kan ka produit dilanni fɛn min an b'o fɛn jati de k'a la an tɛ riba dun an tɛ jurumu dun y'a mɛn n'o fɛn ma sɔrɔ an bɛ produit dilanni jɔ fɔlɔ
قلبه نور ورحمة جل بارز جلالي قلبه نور ورحمة dugutigi ka kɛnɛ aliman bɛɛ de balima bɛɛ ka kɛnɛ ko ni tɔɔrɔ ti dɛ alhamdulilayi kayira dɔrɔn aba a bɛɛ hakɛ to ɲini k'aw fɛ dɔɔnin koyi isigi retard ye n sɔrɔ bolifɛn ko sarti t'a la o den sɔrɔ dɔɔnin a bɛ yafa ma ala kama a bɛ yafa ma ayiwa kulubalakaw ala sago alakaw de ye n ta k'an da u kan ayiwa k'u tun ye fɛn y'aw fɛ a diyar'u ye ayiwa ala y'a kɛ an tun ye bi da ɲɔgɔn ye bi alamisa ayiwa k'a fɔ ni ala y'o dira an na an bɛna ka furu da ka cɛ ni muso ni ɲɔgɔn ye ayiwa bi don sera ayiwa o ko kuma na an kana n'a y'a sɔrɔ a hakili bɛ fɔlen la ayiwa yala furu bɛ ta ka cɛ ni muso kɛ cogo min ayiwa an nana ka na aw lajɛ o la ala sago ya b'a o ye an nakun ye jeliba naamu a fɔ sabalakaw ye ko bisimilayi naamu u bɔr'u ka so naamu u nan'u ka so naamu o kuma u kana ji d'u ma baasi tɛ sabalakaw k'aw bisimila k'aw bɔra aw ka so k'aw nana aw ka so aw ka na ni ji ye ka di dunanw ma a y'aw teliya alhamdulilayi aba sako almani aba jiti ɲa dɔn bɛɛ min na ayiwa alhamdulilayi bɛɛ min na ayiwa alhamdulilayi ayiwa kulubali ayiwa ko bɛɛ min na n'aw min na awɔ ayiwa fɔ sabalakaw ye ayiwa n'u b'u muso fɛ baasi tɛ o nalen mana kɛ ni fɛn mun ye naamu ayiwa u k'u dantigɛ an k'a mɛn ayiwa baasi tɛ sakolakaw ayiwa ko aw k'aw bisimila ayiwa ko n'aw nalen na kɛ ni fɛn min ye ayiwa n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka jɛ ka furu siri o kan ayiwa k'aw k'aw dantigɛ naamu y'a fɔ cogo min a bɛ ten naamu ala y'an se kun wɔrɔ la naamu jeliba ɲa ma i ka lase balakaw ma baasi kulubali ayiwa woro filɛ ko nin min nana nin bɛ wasa kɛ hali ni nin tun ma bɔ furu in bɛ siri ka taa sirakɔrɔ fɛ o tuma na n'a y'a sɔrɔ an n'aw ka morikɛ nalen don k'a ka furu da ka cɛ ni muso cɛ awɔ jeliba f'an y'an wasa don alimami na ayiwa alimami muso tɔgɔ ani cɛ tɔgɔ ani cɛ ka seere ani muso ka seere ayiwa muso tɔgɔ ye hawa kulubali ko muso tɔgɔ ye hawa kulubali cɛ tɔgɔ ye burama sakɔ cɛ tɔgɔ ye birama sakɔ o ka seere o ka seere cɛ ka seere Naam. o ye layi daramani sakɔ layi daramani sakɔ muso ka seere muso ka seere kulubali naam o ye muhamadu kulubali mahamadu kulubali alimami ne ɲininkali dɔ fɔ yala funafolo bɛɛ sara la naam bɛɛ sara la k'a bɛɛ sara la ɔ fana tɛmɛnen kɔ yala muso kelen don wa a kelen don ayiwa k'a fana kelen ye a fɔra k'a kelen don bamanankan de don naam ala tɛ jama ma Ayiwa. bamanan furu ka kɛ muso ayiwa ko an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ furusiri jama cɛ ni muso maakɔrɔba denmisɛn ko alimami bɛna kutuba kalan cɛ ni muso cɛ ka furu daga bisimila بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين لم يلد ولم يولد ولم آمين. يكن له كفوا احد امين سبحان ربك رب العزه عما يصفون على المرسلين والحمد alhamdulillah rabbil alamin ayiwa ko sisan an bɛna dugawu ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار امين سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله alhamdulillah rabbil alamin ya rabbi ala ka furu nin kɛ furu ye amina ya rabbi amin amin ala ka fa tɔgɔ da ni ba tɔgɔ da sɔrɔ la ala k'u cɛ sentanɛ nɔgɔya soli ala mahamad kulubali ala ka kɛ furu ye ala k'u kan bɛn amin amin ayiwa ala k'u cɛ ya rabbi ama ala k'a kɛ furu ye ala kulubali ala k'a kɛ furu ye alimami ala k'a kɛ furu ye ala k'a kɛ furu ye ala k'a kɛ furu ye ala ka barika don ala ka ɲɛ ka taa ala ka ɲɛ ka limita ko ye ala ka hɛrɛ kɛ ala ka bɛɛ kura bɛɛ to ni diyara ye ala b'a bɛɛ saba ni diyara ye ki ko barika ni de fɔra furu la ala kira ye min gɛlɛya aw de ye nin ye k'i b'a ye min gɛlɛya aw de ye nin ye dabi ɲuman ye min gɛlɛya furu la o de ye nin ye ayiwa balimamuso
aina ni jini mere de bosonye kadi fursil lama aya telia Jelba nam afuga sai nai nam amma dabo ira kama anya dabo no ya de kama donc ante boisson ko la nam o ka sigi nai nam Jeliba nam ama dabo kana uto nyakoi nam ali fanta furusiru la nam ina ɲɔgɔnnaw bɛ di mɔgɔw ma ye nam jango ni ɲɔgɔnna waribatigi ka kungo la nam yɔrɔ kɛnɛ an fana ma dabɔ k'an bɛna aw to ɲɔgɔn muso o kana aw tɔɔrɔ nam ale min fɔ nin a tiɲɛ de fɔ den fa min fɔ a tiɲɛ de fɔ a y'a labili nɔgɔya de kama nin tɛ bɛn silamɛya la ka fɛn doni ta k'a la i kan k'a sɔrɔ min se t'i ye a tɛ bɛn silamɛya la a fɔra ale k'a fɔ k'an ka nɔgɔya kɛ furu la ko furu jumɛn ka fisa ni furu bɛɛ ye ko furu min nɔgɔyara o de kama den fa y'a laɲini k'a fɔ a ka ko ka nɔgɔya bon n'a ko k'a ka nɔgɔya cogoya min na an b'a kɛ ten hakɛto bɛ ka salira muhamadu balamuso ko aka segin ni bɔsɔn ye kɛlɛ tɛ a ma fɔ ka da juguya kan a ma fɔ k'a fɔ bɔsɔn nege tɛ anw yɛrɛ la a ma fɔ n'an y'a min a bɛ min y'a ɲɛ a tɛna o tiɲɛ an ye nka a fɔra ka da kelen de kan a k'o faamuya ni maa n'i ye muso furu i sago bɛ muso la n'i ye den min sɔrɔ a la i sago b'o den na n'a hakili aw nana n'a ye furu de kosɔn an yɛrɛ y'a dɔn aw nana o kelen kosɔn ni den fa ko a ma se bɔsɔn ko la a ma se jirinbere ko la a ma se takula ko la o tɛ aw ka mankan kɛ kun ye a ko a m'a dabɔ sɔrɔ kama a m'a dabɔ setigiya kama a m'a dabɔ k'a fɔ a bɛ du ɲuman kɔnɔ a m'a dabɔ k'a fɔ ko se b'a ye a y'a dabɔ fɛn jumɛn kama ala kama ala furu kosɔn a y'a dabɔ o de kama puisque ala kɛra denmuso fatumata bintu ya rasulayi a furu bɛ siri don min kasabirifiri kelen kunan kelen filen kelen galama kelen o kasabirifiri kelen wo 17 de tun b'a la bari yɔrɔ 17 o de tun b'a la a fɛn bɛɛ kɛra nɔgɔya de kosɔn o kama ala taala ko ten k'an ka furu nɔgɔya ɲɔgɔn ma n'an ye furu nɔgɔya furu bɛ barika ni furu barikara fɛn min bɛ dugawu min bɛ kɛ ni fɛn min bɔra a la o fɛn o bɛ dabɔ an nafa kama o b'an nafa o de kama a fɔra an ka furu nɔgɔya ɲɔgɔn ma k'aw kana k'aw ma baasi ye koyi ayiwa san fila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa furu sirila ayiwa kulubali ayiwa ni danatigɛli min b'i bolo ka da i sira tulo kan ayiwa an b'i bolo o la sa n tɛ baasi ye jeliba furu in dabɔlen bɛ nɔgɔya kama gɛlɛya tɛ nin so fila ni ɲɔgɔn cɛ nin ye tiɲɛ sira min don kulubali i ka dɔn sira kɔrɔ don sira kura tɛ nka maa kosɛbɛ i k'i danɔ to kuma la a ka fisa i ɲɛnɔ toliya la i ye maa di maa ma cogo cogo fɛni min b'i la f'i k'o ɲɛfɔ o ka da maaw ka seereya kan sabula ala kira bɛ fatu tuma min na kisi nɛɛma b'a ma a y'a ka sebaw wele k'u lasigi a ko n bɛna fatu nka aw kana siran aw kana jɔrɔ fɛn fila bɛ yen n b'o to n kɔ tiɲɛ ye n'a y'o ta aw tɛ nimisa nka n'a y'o bila aw bɛ nimisa o ye fɛn fila jumɛn ye o ye alikuranɛ ani hadisa ye n'aw kɔnɔna fila n'aw ma min ye alikuranɛ la aw b'o ye hadisa la n'aw ma min ye hadisa la aw b'o ye alikuranɛ la hadisa dɔw ko 6 don a 6 ɲɛma sa a sɛbɛnnen b'o kɔnɔ n'i b'i den di maa ma a ka sɔrɔ a tigi ye silamɛ ye n'a kɛra silamɛ ye dun a ka kɛ ala dɔnbaga ye sabula maa i bɛ bɔ muso nɔfɛ ka diya min to i silamɛ la n'a sera i ka so dɔ bɛ b'o di a la n'a sera i ka so i bɛna sɔn dɔ don a la n'i tun y'o don a la i tɛ woro 10 bɔ a nɔfɛ sango k'a furu nka ni maa min bɛ ala dɔn k'i miiri den fa ka hakɛ ma k'i miiri ba ka hakɛ ma i bɛ muso mara ka da jogo kan ni maa min sera k'o kɛ ko sababu ala b'o d'i ma a bɛ furu bonya d'i ma ka furu tɔgɔ duman d'i ma ka furu barika don i denw na n'i y'an b'an da don nin yɔrɔ in na k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kun ye faranfasiya ko ye o tuma kuma wɛrɛ t'an fɛ tun k'a ɲɛfɔ ni duwawu tɛ alimami i ma kuma mɛn layi daramani i ma kuma mɛn ayiwa ko an ye kuma mɛn salahu an ye u ye den d'a ma n'o bolo ɲɛ min ye an y'a minɛ ne bolo ɲɛ an y'a minɛ n'an tɛgɛ fila ye n'ala sɔnn'a ma foyi tɛ dan den in tɔɔrɔ yan salahu o la sa jeliba o tɛmɛnen bannen kɔfɛ
maa bɛ kɔfilɛ fɛn min na n'a bilalen ɲɛ o de ɲɔgɔn tɛ o la sa woro tan filɛ nin o y'an ka muso kumakanni woro ye o la s'an buraw ma. furu sirila ka ban kuma minnu bɛ fɔ o fɔra dantigɛliw kɛra ka ban min bɛ kɔfɛ sa o y'u ka muso makanni woro ye o woro den ta ko ka ala ma kɛ ko kuma n'u mago b'u muso la n'ala ye fitiri jira na o tuma u b'a fɛ ka n'u muso nɔfɛ awa jeliba naamu nin tɛ baasi ye naamu u kan'u jɔ bulonda la naamu muso b'u ka bila la naamu su y'u ja naamu tile y'u ja naamu u kana nɔ naamu a b'u ka bila la baasi tɛ a t'u ni maa si tɔgɔ la ayiwa alhamdulilayi awa n'a ye su fila k'an bara baasi tɛ o tuma o su fila lɔn se wɛrɛ a b'o di ayiwa jeliba naamu ayiwa komi ko kɛra tan nɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka furu kɛ hɛrɛ ye amina yɛrɛ sima fila ka ami ka se ni bolo bɔ a la o tɛmɛnen b'a kɔ sa naamu an bɛna sira ɲini an buranakaw naamu صلوا يا أهل الكمال على النبي باهي الجمال من هوى كل المآل قدره ما زال عال قدره آلي مفخم دائما سامي مكرم جاهه جاه مؤذم وجهه فاق الهلال ana nan dai ne ga doka yan fara tana ya jallala awa non ko denmuso nana awa taali tuma sera o tuma ladilikan min b'i bolo awa i tɛ dɔ fɔ a ye sabula ni denmuso bɛ bɔ ani du darapo de bɛ bɔ darapo kala ko tɛ koyi du danbe de ko don o tuma min b'i fɔ a fɔ i denmuso ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. kɔrɔ naam don bɛɛ tɛ kuma dun ye nka donba kelen kelenw an bɛ to ka ɲɔgɔn hakili lajigin hatɛ i ko bi alisilamɛ furusiri n'a ɲɔgɔnnaw bisimilahi rahmani rahim alikuranɛ y'a jira ko alahu subhanahu wa taala ye fɛn bɛɛ lajɛlen dan fila fila ka fɛn cɛmanw dan ka fɛn musomanw dan ka furu latigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'o o ye ale ala yɛrɛ ka tɔn ye k'u ka ɲɔgɔn nisɔndiya ka tila ka ɲɔgɔn nabɔ ka bɛn ni ale alahu subhanahu wa taala ka waati fɔlen ye fani yomalikiyamati jɔ cɛ kɔrɔ don bɛɛ tɛ kuma don ye bi ye an denmuso ka furusiri o de la a kisi ka ɲa fo aw ka fara ne kan an ka jɛ ka ladilikan dama dama fɔ a ye ladilikan dama dama minnu ye alahu subhanahu wa taala ka sariyaw ye minnu wajibiyara furumuso kan a cɛ so la n denmuso i bangera du min kɔnɔ ka mɔn a kɔnɔ ka kodɔn a kɔnɔ ka kɛ mɔgɔ ye a kɔnɔ i bɛ bɔ o kɔnɔ bi i bɛ taa min i bɛ taa du wɛrɛ de kɔnɔ du wɛrɛ min ni ne ka du tɛ kelen ye mara wɛrɛ baga de bɛ taa i la mara wɛrɛ baga min ni ne ka mara kɛcogoya tɛ kelen ye kɔlɔsili wɛrɛ baga de bɛ taa i la kɔlɔsili wɛrɛ baga min ni ne ka kɔlɔsili kɛcogoya tɛ kelen ye o dun na f'a k'i bilasira n denmuso kodɔnnaw ko ko n'i kɛra i cɛ ka jɔn ye wajibi la a fana bɛ k'i ka jɔn ye ko minɛcogoya wɛrɛ si tɛ cɛbakɔrɔ la n'o tɛ n denmuso ni bonya ye
ni karama ye i k'i wasa don i cɛ ka ditaw la i ka i cɛ ka kumakanw lamɛn kosɛbɛ ka tila k'u bato i ko a y'a fɔ cogoya min na n denmuso i kana sɔn abadan i cɛ ka kasagoma suma ta i nɔfɛ i sigiɲɔgɔnw cɛla walima i si so kɔnɔ min b'a tɔɔrɔ n denmuso i kana sɔn tuma si i cɛ ka jugola kɔlɔsi la a t'a fɛ ka min ye a ɲɛ la wa i k'a kɛ cogoya bɛɛ da lajɛlen na a ka dumuni ka se ka mɔ a mɔ waati la ni sinɔgɔ dun b'a la dun o tuma a wajibiyar'i kan i k'i seko damayira bɛɛ da lajɛlen yira ka se ka sinɔgɔ nɔgɔya ma n denmuso n'o kɛra i bɛ barikaden wolo n denmuso i ka se ka i cɛ ka nafolo a n'a ka maramɔgɔ bɛɛ da lajɛlen k'olu kɔlɔsi i ko i b'i yɛrɛ nikun kɔlɔsi cogoya min na i ka kɛ suturamuso ye ka se ka i cɛ ka gundolakow mara kɛnɛkantɔw ani dugulenw n denmuso alisilamiya diinɛ ko sira o sira ka ɲi alisilamiya diinɛ ko jugu o jugu ka ɲi i ka tɛmɛ o sira bɛɛ lajɛlen fɛ alisilamiya diinɛ ko jugu o jugu man ɲi i k'o sira bɛɛ lajɛlen bila kɔrɔ sɛba tɛ fɛn jugu k'a kɛ a den kɔrɔ kilisi bɛ tɛ tu bisimila i ye n bɛ kuma kelen fɔ n denmuso ye a k'o to a hakili la i ko leçon n denmuso i cɛ nisɔndiya don o kana kɛ i nisɔngoya don ye dɛ i cɛ nisɔngoya don fana a fana kana kɛ i nisɔndiya don ye dɛ n'i ye baara kɛ ninnu kan furu bɛ ji la i bɛ minɛ cogo sɔrɔ a la i se cogo bɛ ɲa kɔrɔ ni tun ye ladilikan dama dama ye n'u dun wajibiyalen don furumuso bɛɛ lajɛlen kan a cɛso la ala ka an denmuso ni hɛrɛ bɛn ala ka furu bi diya la ka furu sini diya amina ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والحمد لله nin tɛ basi ye n dɔgɔ i ka kɔrɔfɔ ɲɛna denba a mana kɛ cogo o cogo ni denmuso kɔni bɛna taa cɛla la a ka kan dakuruɲa 2 min b'i fɛ i fana ko taa fɔ a ye o de cɛ ka ɲi ni kɔni tɛ basi ye a kɔni ye ladilikan min sa a fa ye kuma bɛɛ fɔ ka ban ne bɛ min f'a ɲɛna a ka furu ye sabali ani muɲu de n'a sabalila ka muɲu a b'a barika sɔrɔ dɔɔnin dɔ la n'i taara cɛlasigi la i b'i ɲɛ ci ka bɔ ko caman ma k'i tulo ci ka bɔ ko caman ma ka sigi kɛ o la n ka dugawu b'a kɔ. tabarikala n buramuso ka kuma mɛn awa n de i fakɔrɔba ye ne min ye n yɛrɛ bɛna dakuruɲa 2 f'i ye kuma donso ko dangaden ye 2 ye fajuguden o ye 1 ye dangaden fa a teri t'a teri ye dangaden ba teri t'a teri ye fajuguden maa jumɛn ye i fa ye bulon min jɔ aw ka duda la i fa nana sa sanji nana k'o bulon b'i ɲɛnɛ i ka dɔn i kɛra fajuguden ye o kɔrɔ ye mun ye n'a fɔra ko bulon ko tɛ ko ye i fa ka sira tɔgɔmalenw ko don i fa bɔkolo ko don o tuma n'i bɛ taa cɛlasigi la i n'o de bɛ taa cɛlasigi la gundo o gundo n'a bɛ du kɔnɔ gundo tɛ dɔn kɔfɛ n'i ma denmuso furu ka taa yen nɔ o tuma i jija i k'an danbe yira kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ danbe ɲuman de bɛ Kulibali la i kɔrɔmuso tun maa 6 de bɛ yan a bɛɛ n'anw ka drapeau kala taara don kelen da kelen a si ma sutɛlikɛ minɛn ta ka na o tuma an b'a fɛ i k'i ɲɛ don olu la k'i ɲɛ dɔn i ba la o tuma drapeau kala donn'i bolo n'i taara n'an ka drapeau ye i n'an ka du danbe de bɛ ka taa dɛ
gundo dɔ bɛ du kɔnɔ i t'a dɔn ko n'i ye denmuso ta ka bɔ n'a ye kɛnɛ ma denmuso de bɛ taa du danbe yira ni du ye maa lankolon du ye denmuso de b'a yira a cɛla la ni maa sɛbɛ du don denmuso de b'a yira a cɛla la o tuma an ka du b'i bolo an ka drapokala b'i bolo an bɛ min sɔrɔ k'a f'i ye o ye duwawu ye ala k'i ni hɛrɛ bɛn ala k'i ni hɛrɛ bɛn ala k'i ni cɛ ka suguda mɛn yarabi ala ka fa tɔgɔda ni ba tɔgɔda sɔrɔ aw ka ko la n'ala ye den d'aw ma ala ka kɛ barikaden ye ala ka cɛ sɔn nafolo la e min ye muso ye ala k'i sɔn sabali la sɔli ala mahamadu o tuma sira b'aw bolo بدر منور جل من أمشى وثور رأسه مسك وأنبر شعره داج الليال والجبين البرق يلمع خده بالنور يسطع خده للصبح مطلع عينه تسبي الغزال عينه سوداء كهيلة برأة الهادي جميلة بهجة الصامي جليلة كده فاق العوال ثغره مسك مؤثر ريبه سكر مكرر نطقه حق مكرر قوله أهل المقال والمباسم سكرية والثنايا لؤلؤية والروائح أنبرية هيجت فكري وبال والبهاء للذات كاللال في ثناء قد تكمل والزهاء قد تزمل بالمحاسن والجمال صدره كنز المعارف والمعاني واللطائف دابه للهم صارف دابه بذل النوال كفه غبار المكارم والأمايا Nam. E ka saga suɲɛna. So in yera. Mɔgɔw ko k'o b'a jeni. K'a jeni? Awɔ. O taara min? O taara nin fɛ. An ka taa nin lajɛ. I kana mɔgɔ tɔɲɔ. I fa k'i ma. I si bɛɛ i kana mɔgɔ tɔɲɔ. I ka mɔgɔw dɛmɛ. I ka hinɛ ka se i ka maa lamarataw ma. Sabu sɔɔni saya bɛna i n'u fara. N den, i ka maalankolonfɛjɛ dabila. I ka kuma kana caya. I ka yɛlɛlankolon kana caya. Sabu maa min ka kuma ka ca, o tigi ka fili ka bon. Maa min ka kuma yɛlɛlankolon ka ca, o tɛ maa ɲɛnama ye. N den, i jija i ka balo i wɔsi la. I k'i wasa don Ala ka ditaw la. Sabu i tɛ kɛ maa ɲɛnɛba ye abada f'i k'i wasa don Ala ka ditaw la. N den, i ka kɛ maa jɛlen ye. I ka kɛ maa tilennen ye. Kɛ maa laadiri ye. Sabu o ye adamadenya sinsin bere yɛrɛ de ye. N den, to k'i miiri saya la. I ka suw bonya. Sabu sɔɔni i yɛrɛ bɛna kɛ komi o cogo. N den, kɛ Ala sirabaa ye. I ka kɛ Ala bonyabaa ye. N den, n'i ye baara kɛ ni ninnu ye, walahi saya bɛ s'i ma ka sɔrɔ i ma malo. Ala k'an n'i kunna diya. Ami yarabi.
Traore. Juguman tɛ sisan b'a la ka bɔ dugu kɔnɔ mobili kɔnɔ n bɛ se yɔrɔ min na ɲɛ bɛ i denkɛni na denmisɛnw bolo k'a ye saga suɲɛ esansi bɛ dɔw bolo k'u b'a jeni bere ni fɛnw b'u bolo k'u k'a faga ne ko k'a t'a kun bɔ ni e den don ka ban o ye ne yɛrɛ ta ye an ka si ma ye an k'a ɲɛfɔ. a kɛra ten Tarawele n lamɛn ni kangari kelen tɛ i ye silamɛya tɛ su ni seli ye dɛ i tulo bɛ n kana wa ladamu de ka gɛlɛn kosɛbɛ i denw ladamu n'i y'a ye u bɛ suɲɛni kɛ u ma ladamu de e yɛrɛ k'i den dɔw sigi cogo la ne ka baro nin ye sɔrɔ cogo di fini kunkuru bɛ dɔw la dɔw bɛ dɔn woro furancɛ e sigi bɛ k'e ye silamɛ seli tɛ su ni seli ye n y'a faamu i y'a faamu n y'i ka kuma faamu ni maanimin kɔni n'i ye denw sɔrɔ ayiwa denw kɔni ne de bɛ kɛ ni ala y'u kɛ cogo min na u bɛ kɛ o cogo de ye n'o tɛ ne tɛ maa tiɲɛ ye koyi i bɛ taa ɲininka denw kun wala sini koyi i tulo bɛ n kana Sakɔ nin bɛ cogo min sisan e de bɛ kɛ yafaba ye ayi ne kɔni ne ta banna saga in yɛrɛ bɛ to yan aw b'a wasa don na ne bɛ taa fɔlɔ n ye i ni ce aw nana n ka so a diyara n ye nka jɔn wala ta n'a ka ayi saga ka to yan Sakɔ e ka sabali Tarawele e ka sabali sa n'i y'a ye den ye saga suɲɛ i b'a sɔrɔ a se t'a ye de dusukasi min bɛ ne fa yɔrɔ la bi n tɛ se k'a ɲɛfɔ a ye a taa ni saga in sabali sa saga in di Tarawele ma saga in d'a ma ne yɛrɛ de y'a di ma n dinɛ ni a y'a di ne n'a ŋaniya la ne nin bɛna n m'a jà jɔn na o tɛ kojugu ye sa i b'a yira wa an b'a ɲini de sa aw ye suɲɛni dabila suɲɛni tɛ maa ɲɛnama baara ye i se ka kɛnɛ i bolo ka kɛnɛ i bɛ se ka baara kɛ e tɛ k'i bɛnbɛn i kolo la ko suɲɛni maananbolo in ka denmisɛnw lamara dɛ anw yɛrɛ donna du in kɔnɔ an ye min ye a y'an jigi tigɛ e sigilen bɛ selijita la den musomanw ni fini kunkurunin sigilen bɛ cɛmisɛnninw kɛrɛfɛ sigilan kelen kɔnɔ o ye sɛbɛko ye wa ne bɛ taa ne kɔni halisa ala k'an sɔn sabali la Sakɔ i bɛ se ka kɛ ta foli n'o tɛ kuma tɛ ne ma bolo Tarawele kuma tɛ ne ma ne de ni kuma fili don ayiwa denmisɛnninw labila dɛ i t'a d'a ma an ka sigi kɛrɛfɛ a ye saga sigi Jalali balimaw kunnadiya bɛ sɔrɔ mun de la lafiya bɛ sɔrɔ mun de la kunnadiya tɛ sɔrɔ foyi la ni silamɛya tɛ lafiya tɛ sɔrɔ foyi la ni limaniya tɛ kɔnɔnɔgan fura ye mun kɔnɔnɔgan fura sɛbɛkɛ ani jamuto an sɔgɔma nse orokia somɔgɔw bɛ denmisɛnninw bɛ di kɔri baasi tɛ nse somɔgɔw bɛ di tara sɛ nse e de bɛ baara la baarakɛden bɛ sunɔgɔ la orokia o tɛ baasi ye o mɔgɔ tɛ nin ja don baarakɛdenw na dɛ denmisɛnnin don a ka kan ni sɛgɛnnafiɲɛ wa baarakɛden ka baarakɛtaw bɛ ne yɛrɛ taw bɛ n dama den bɛ wolo cogo ye kelen ye orokia a man k'o woloma ka bɔ ɲɔgɔn na awa bɛ yen wa denwolomuso kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka denw minɛ cogo kelen n'an ma lawolomali nin dabila u y'u ta wolo cogo ma an yɛrɛ y'an ta wolo k'an ka denmisɛnnin bɛɛ ladon cogoya kelen na ani sɛgɛlafiɲɛ fana ka kan n'i y'a ye sunɔgɔ la k'a sɛgɛnnen de don n yɛrɛ ka dɔw kɛ yan'a ka funu ala denmuso i kana sɔn abadan i cɛ ka kasagoma suma ta i nɔfɛ i sigiɲɔgɔnw cɛla walima i si so kɔnɔ min b'a tɔɔrɔ denmuso i kana sɔn tuma si i cɛ ka jugo la kɔlɔsi la a t'a fɛ ka min ye a ɲɛ la tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca komi e yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan yan ne bɛ yan ale bɛ yan segin fɔlen kan awa mun de kɛra a ɲininka kɛ
a ye min fɔ k'a ka segin a kan. Borokiya. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama koyi. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. Borokiya a y'a ɲɛfɔ kɛ mun de kɛra? Kuma kɛ. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. A y'a ɲɛfɔ sa. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. I kɔni y'a dabɔ. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. A ye sabari. Borokiya e nana kɛ ka kuma min fɔ e nalen nafigiya de la. Ma ne man t'a dabɔ. Bi ma ni mɔgɔ fila bila yan o tɛ nafigiya kan min na. I y'a mɛn nin ye muso fɔlɔ ye nin furula ka na foro kan. Ne donna so kɔnɔ ka foli ka don so kɔnɔ ni nana ko nin ye min fɔ. Yalo e nafigiya kuma de. Aw ka yafa ne ma sa ma ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. Fɔ n'aw yafara ne ma dɛ. Ma ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. Nin ko ka ɲi ta. E ma nafigiya kɛra n fa bara wa n tɛna na kalan cɛso la yan. O tuma fɛ n'i bɛ jɛ kɛ ne fɛ i k'a kɛ ne fɛ ni ɲa sira ye. N'o tɛ dɔrɔn an ka jɛ bila ye. Ayiwa ne kɔni man t'a dabɔ nin bɛɛ kama de. Fɔ n'aw yafara ne ma. An denkɛ muso bila ɲɔgɔn na. E ye nafigi de ye. N'Ala sɔnna. Kana n denkɛ n'a muso bila ɲɔgɔn na. A man di n ye. A ka da bi ma. N'i bɛna i bɛ na n'i tɛ na n'i bɛ nafigiya kɛ i ka da so kɔnɔ kɛnɛ ma. Aw ka yafa ne ma sa. Ne man t'a dabɔ nin bɛɛ kama. Awa ye nin hakili ɲuman in sɔrɔ o de ɲana. N'a ma ɲɛ ko mɔgɔw donna a kan ka fɔli kɛ tan. An kana jɛ ka fɔ kɛ o de bɛ na ni bɛn ye. Nafa si t'ale ni ne ka mankan na so kɔnɔ. Bɛɛ de ka ɲi o de b'a cɛ garisɛgɛ fɔ ni o b'a cɛ yiriwa. Nka kuma bali ɲɔgɔn na den garisɛgɛ tɛ fɔ ni wa mɔgɔ tɛ se ka don ale la so kɔnɔ yan. Ne yɛrɛ tɛna se ka sigi. Foyi de tɛ bɛn bɔ. E ka sabali. وأذول قد أيام واكتساسوا بالنكال Mbalimo dun caman tɛmɛna fo kunun nana se kunun tɛmɛna o ko dontɔ o ni bi nana an bɛ bila bi sɔɔni sini fana bɛna se n'Ala sɔnna a ma o kɔfɛ don caman tɛmɛna n'Ala ka diɲɛ ye o don caman minnu bɛ ka na u lajɔlen don an m'a dɔn u bɛna fɛn minnu bange don o don don bɛ ka tɛmɛ kalow bɛ ka sa sanw bɛ ka ban o ko bɛ an lasurunya ka taa an kaburu n'a dibi a n'a ɲɛnɛfin jigi wɛrɛ dun tɛ yen fɔ Ala kelen sababu wɛrɛ dun tɛ yen min b'an lasurunya Ala la fo n'a kɛra silamɛya ye ani jogo ɲuman. يا إمام الأنبياء يا ملاذ الأتقياء يا سراج الأولياء دام لي فيك اتصال يا غياثي من إداتي يا ملاذي في حياتي يا أنيسي في مماتي رائها لي بالجمال يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي وأجرني من Waka, ita yaro mako torofi ko torose torosite amba ini mango nana ni manana kuma an kuma ɲɔgɔn komi cɛkɔrɔba ko sisan an bɛna ɲɔgɔn ye an bɛɛ nana o defu mun kɔnɔna na an t'an sigi k'a kɔnɔ dɔɔni an ka kɔnɔ dɔɔni wala ni dɔ b'i fɛ caman tɛ n fɛ n kɔrɔ Sedu an taara kalan na yɔrɔ min na n b'a f'i ye diinɛ kalan a ka gɛlɛn nka n ye n to yen k'a mɛn i tun kan ka kɛ minisiri ye n t'a dɔn fɛn min y'o bali min y'a bali n bɛna nɛn don a kɔrɔ k'a walawala e yɛrɛ b'a dɔn anw ye jamana in kalannibaw ye anw de kan ka faamuya sɔrɔ k'a fɔ baara bɛɛ kɛbaga tɛna kɛ anw kelen ye ayiwa n'an y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka baara in kɛ o tigi ka bila o nɔ na ne bɛ baarada min na ne bɛ fɛ ka mɔgɔw de dilan yen u ka se ka faamuya sɔrɔ walisa ne tɛ yen don min na u ka se k'o baara kɛ ayiwa ne dun ma tila o baara la fɔlɔ o la sa minisiriya fɔlen ne ko n k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma ne bɛ baarada min na n bɛna n sago don o la ayiwa e yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba la sisan kɔni dɔ kɛra cɛkɔrɔba kɔrɔla kosɛbɛ ni mɔgɔ kan ka usine diriger bi anw de don n'o dun kɛra ten jamana dun mɔgɔ kalannen ka ca sisan ne bɛ place min na ne nan'o bila ka usine ta
i y'a faamu o miiriya dilan ayiwa minisiriya in ne ko n ko k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o cogoya don n kɔrɔ sedu ne tolen sawudiya la ka mɛn kɛ i tun kɛra minisiri ye a kun diyara n ye nka n nana min kɛ n y'a sɔrɔ i ma bɔ a sira fɛ n dusu tiɲɛna dɔɔni nka kabiri i y'a ɲɛfɔ n ye n y'a faamuyali sɔrɔ a la sisan kɔni n bɛ i ka kuma sɔnji la k'a yira k'a fɔ ni cɛkɔrɔba tɛ yen e min ye kɔrɔ ye n'i bilala ɲɛma o tɛ baasi ye nin diyara n ye hakili cɛkɔrɔba yɛrɛ a tɛna mɛn tugun a bɛna auzubillahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Seydou Abubakar n'i y'a ye n ye aw wele k'aw lasigi bi juguman tɛ nka komi ne ta tɔ man ca kow la kosɛbɛ a ka ɲi ka aw ladi komi ne fana fa a ye ladilikan mun d'uma tɛna se k'a fɔ ko n bɛ n yɛrɛ bila k'o bɛɛ fɔ aw ye nka diɲɛ baara o baara n'a b'a kɛ aw k'aw jija aw k'a kɛ tilennenya kɔnɔ k'a kɛ ladiriya kɔnɔ k'a kɛ ala ɲini sira kɔnɔ Bubakar e min ye dɔgɔ ye k'i kɔrɔkɛ lamɛn kosɛbɛ Seydou fana kana ko fosi kɛ n'i m'a sara la baara yɔrɔ min yɛrɛ filɛ nin ye sisan usine a b'a dɔn k'a fɔ a baara kɛli fangaba tɛ ne na tugun kow bɛna to aw bolo kan nka ne ye baara kɛ tilennenya kɔnɔ cogo min na ani ladiriya kɔnɔ n b'a ɲini aw fɛ aw fana ka baara nin ta o cogo kelen ma ani baarakɛlaw cɛ kabi n ka usine jɔra fo k'a se bi ma yadɔ a b'a dɔn sariya kelen bɛ ne baara ye ni baara kɛra cogo o cogo baara mana gan cogo o cogo ni seli waati sera baara ka lajɔ seli ka kɛ o de ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye ne hakili la ni aw ye nin ladilikanw lamɛn ka baara kɛ o taabolo kan ni ala sɔnna a ma aw ka diɲɛlatigɛ a bɛ nɔgɔya o bɔlen kɔ a la a dɔgɔmuso Fatumata yadɔ e tun tɛ yan nka an ye sama bila i ma cɛ bɔra a la a ko kɔni a kɛra n ɲɛna sa a kɛra n kɔ aw de ye kotigiw ye n b'a ɲini aw fɛ gɛlɛya foyi kana y'a ko kɔnɔ ni cɛ yera ka ban k'a fɔ ko silamɛ don ala ɲɛsiranya de don a ka den di fɛn b'a bolo fɛn t'a bolo aw kan'o jate fɛn tɛ maa bolo fɛn bɛ ala de bolo ne yɛrɛ min filɛ n ye n ka kow daminɛ cogo min na ne de b'a dɔn a wele kun ye k'aw lasigi bi ka ni kuma damadɔ fɔ aw ye ni dɔ bɛ min bolo Seydou ayiwa kɔrɔfɔ ɲɛna ne ni n dɔgɔkɛ kɔni an bɛna baara kɛ i y'a fɔ cogo min na o sira kan ni maa min ye nin sɔrɔ tiɲɛ i bɛ diɲɛlatigɛ ɲuman kɛ awa lahara fana bɛ ɲa ten n tɛna foyi kɛ yan ni ma n sara a la awa fana n b'a dɔn a mana ko o ko daminɛ a b'i sara n na an b'an jija ka baara kɛ o cogoya la ayiwa kɔrɔ Seydou y'a fɔ cogo min ne tɛ se ka fɛn da o kan ayiwa bɔ e ni n kɔrɔ Seydou ne bɛ aw fila bɛɛ kɔ an mana kɔrɔfɔ fɔ k'a bila yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ tɛmɛ o sira de fɛ ala sago aw bonya b'a la o ta tɔ a man ca kosɛbɛ tugun nka diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ min ɲini aw fɛ o ye bɛn ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ min ɲini aw fɛ o ye bɛn ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ n bɛ min ɲini aw fɛ o ye bɛn ye وتغنت بالمروءات التي عربت سفيفتها العربي من هنا شق الهدى أمامه وزاد موكبا في موكبي من هنا شق الهدى أمامه وزاد موكبا في موكبي وأتى الدنيا فرقت طربا وانتشت من أصل المنتكب وأتى الدنيا